yan o ye Burkina Faso ka foroba ye jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ min tɔgɔ ko Place de la Révolution. Bi tarataloya in na fasodenw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka taa o yɔrɔ sɔrɔ ni yɔrɔ in na yaasa ka se ka san kelen ɲanamaya seli kɛ ka taa olu ka jamana Burkina Faso, Mali ale ni Niger olu bɔ ni CEDEAO kɔnɔ ka AES Alliance des États du Sahel sigi sen kan. Kɛnɛ kan fanga ɲɛma Emmanuel Ouédraogo ani a ka ministre damadamani tun bɛ yen. Aujourd'hui, la CEDEAO ou ce qui reste de la CEDEAO. Fɛn min ye CEDEAO walima fɛn min tɔtora ale jankulu nin kan o bɛ anw kɔfɛ. Musolakaw fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan o y'o jɔyɔrɔ fa. Dugukolotigiw min ye an ka dugumɛsɛnw masaw ye olu fana bɔra. Sifinnakaw tun ka ca kɛnɛ kan o cɛma o bɛɛ hakili sigilen tɛ bɔ in CEDEAO kɔnɔ. An kana décision ta et puis sini a bɛna kɛ ko wɛrɛ ye quoi. Donc ale hakili jagabɔ de bɛ yen an nana ko an bɛna hakiliw fara ɲɔgɔn kan an bɛna tagamasiyɛn min an bɛna sira min ta pour que sini an kana regretter o bɔli CEDEAO kɔnɔ CEDEAO kana yɛlɛ ko an na sini. Jamana saba ninnu bɔ ni CEDEAO kɔnɔ da dumunifɛn bɛna sɔrɔ ka bɛɛ labɔ wa. Parce que an yɛrɛ ka dugu la an yɛrɛ laliba an yɛrɛ bɛ min produit an ka dugu la an yɛrɛ bɛ se k'o dunkan fa bɛ na an ka dugu la dugu saba ninnu k'a da an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don ka bɔ ni ɲɔgɔn kan dumuni b'a labɔ. AES jamanaw kɔni olu bɔ ni CEDEAO a san kelen ɲanamaya seli kɛra Wagadugu kɔnɔ a taabolo tɔw o bɛ jamanakuntigiw bolo.